Amadou El Konare ne Amadou El Konare dugu bonya ani dugu dɔgɔya diɲɛ jamana o jamana Johnny ni Johnny tariya donde ayi ni en tiɲɛ fɔlɔ ye kan mɛ o diɲɛ jamana o jamana a dugu bonya n'a dɔgɔya n'i taara i bɛ maa wɔɔrɔ sɔrɔ yen maa wɔɔrɔ kelen Amadou El Konare ne i na cɛkɔrɔba sɔrɔ yen i na musokɔrɔba sɔrɔ yen o ye maa joli ye maa fila i na dunan sɔrɔ i na dugulen sɔrɔ maa naani i na denmisɛn sɔrɔ maa duuru i na maakɔrɔba sɔrɔ maa wɔɔrɔ han kuma ɲɛ nkalon nka wulibali don Amadou El Konare ka dugu o dugu diɲɛ dugu o dugu diɲɛ wulibali don nin ye karamɔgɔ ko ye bi Amadou El Konare an sigira an ka kɛnɛ kan tantali anw bɛ dugu min kɔnɔ a tɔgɔ de ye ko Bamakɔ ye Mali faaba ye Amadou El Konare k'a dɔn dugu belebele sabula maa miliyɔn 1 ani kɔ o bɛ sɔrɔ nin dugu in kɔnɔ maa minnu y'a tu tigɛ turew ani ɲarew olu don wa i k'a dɔn u ye dugawu min kɛ a minɛna dugawu kelen bɛ yen u k'u banbaw kan o de ye basigi ani hakilisigi ka na Bamakɔ u tɔ y'o ye n'o tɛ yiriwa kɔni Ala y'o d'a ma ɲɛtaa o kɛra sababa ye ka bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn an sigira an ka kɛnɛ ka kunnafoni kɛnɛ min ye sɛbɛnfuraw ani dabaji karamɔgɔ dungew olu ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri kunnafoni ɲinini na suko ni dugusɛjɛ cɛ n'u y'a ɲɛgɛ anw b'a lakali n y'a f'i ye cogo min ko bi ye ntɛnɛn ye duwaku bi daminɛ duba kɔnɔ maa kegu ka ca a laluma de fana ka ca a ma nɔgɔ taa ɲini don ni dugu jɛra an bɛɛ bɛ girin haraba bɛɛ ko Bamakɔ camancɛ min bɛ taa min na si tɛ si ta dɔn nka an bɛ girin mobilitigi sennama i k'a dɔn ayiwa moto ka taa se katakatatigini bɛɛ lajɛlen de bɛ girin ka dugu camancɛ sɛgɛrɛ min yɛrɛ bɛ ne yɛlɛ i b'o dɔn a bɛ bɛɛ kɔnɔ k'ale presser ka tɛmɛ bɛɛ presser don nka ka sɔrɔ n'i tugura dɔw kɔ ka t'u taa yɔrɔ la i kamana bɛɛ bi quoi nin y'a ta ko ye bɛɛ bɛ girin nin bɛɛ bɛ taa fa jɛ fɛ bɛɛ de bɛ taa yɔrɔ dɔ dɛ bɛɛ bɛ taa yɔrɔ dɔ la o taakun de tɛ kelen ye e n'i ka mobili belebeleba kun don e sera jɛ ka fɔ sira fara la e fara la tɔw bɛ tɛmɛ a b'o cogo de la nɛgɛw kɛrɛfɛ sɔgɔmada in na i k'a dɔn a tɔ ye Gibson control ne ni fila tɛnkulen bɛ ɲɔgɔn na sɛbɛnfura sɛbɛkɔrɔ bɔlen bɛ k'an ka kunnafoni di ni Jibi ye yamaruya di an b'an jɔ a kunnafoni na bajaw jɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn karamɔgɔ Dabati Wara fɛn bɛɛ nkalon min da misiri welela la ko f'a ma soli ka wuli joona o ye tiɲɛ bala cogo bɛ di bi Amadou El Konare Amadou El Konare n'a jama bara ka taa n'a fɔra k'a ka girin ka segin ɲɛmaw bi kɛ kɔmaw ye Amadou El Konare n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura maa min y'a sɛbɛn anw yɛrɛ denmuso min ye Hawa ye Suwaidu Tarawele Ala k'a hinɛ o denmuso don Gafure nin y'a ka fasiri Gafu ko a ko kɔnkɛrɛ min n'a mankan kun jayara ni gɛlɛya ni wulikajɔ kuma kun b'a camancɛ la Amadou El Konare a ma ɲɛ min ko a kɛra RPM ka kɔnkɛrɛ fɔlɔ min ye jaabi minnu bɔra ka bi tile fila ɲɔgɔn ye RPM a tɔndenw na i k'a dɔn Ibrahim Boubacar Keïta Ala k'a hinɛ o tiɲɛ tabaw min ye Docteur Boubacar Tereta a taara min ye bureau ye i k'a dɔn ale de kɛra président ye tuguni sɔnkɛrɛw ma bɛnkɛrɛw kan sɛbɛnnikɛla ko a ko RPM ye politique tɔn ye i n'a fɔ tɔw min kɔni ye gɛlɛya ye o b'a kɔnɔ o dɔnnen don sabula i ni maa min dara kiiri bunnaku kan i k'a dɔn bɛn kɔni bɛɛ lajɛlen dalen don a la bɛnda ni ɲɔgɔn cɛ fankelen b'i ne ka wari ka t'i jɔ maaw kɔni kun bara ka filɛli kɛ ni ka kɔnɔni kɛ sibiri don ni ka dugu jɛ dimanche nin tile fila min ye RPM ye kɔnkɛrɛ ko min n'a kuma kun fɔra nka ni gɛlɛya kun b'a jubaju la u dun y'u jija fɔ k'a kɛ sɛbɛnnikɛla kɔni y'a jira k'a fɔ n'i ye ko ta k'u lajɛ sɔmungelen kun don k'a fɔ a kun bɛ lagosi kosɛbɛ maa caman de b'a la minnu na o tile fila in kɔni kɔnɔ minnu bi kɛnɛ kan ani minnu yɛrɛ ye kɔnkɛrɛ in labɛn olu ka jaabi de ye i k'a dɔn 100 o 100 min ye 78 ye secrétaire généraux Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan o bɛɛ lajɛlen nana ayiwa kɛnɛ kan nin kunnafoni in sɔrɔla u ka kunnafonidiso ko min ma cellule de communication min ye kɔnkɛrɛ ye a tun bɛ tali kɛ ka ɲɛsin ko fila kan a fɔlɔfɔlɔ de ye sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛw min ye sariyakurɔw ni bɛnkankura min kan ka tɛmɛ ayiwa tɔn yɛrɛ kɔnɔ ani tɔndenw ni ɲɔgɔn cɛ u k'o de ma statut règle
règlement intérieur o kun kan ka kuma ka ko labɛn ni ka yɛlɛma ba dɔw la o baaraw kɛra i ka do fana dafara a filanan n'o ye congrès daminɛ dugusɛjɛ dimanche don min kun ye hakilinaw ye bureau politique national o kan ka sigi ɲɛmaa kura kan ka sugandi o sɔn kɛra ma bɛn kɛra kan min ye docteur Bouakar Tereta i ka dɔn ale de sigira ni ka kɛ bureau ɲɛmaa ye maa 139 i ka dɔn bureau ba i ka dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen taara u ta kun ye san 5 baara ye sɛbɛnnikɛlaw ko baara ninnu bannen kɔfɛ min kɔni ye Tereta ye min kɛra danga ye o ye Ousmane Konɛ ye o ye premier vice président ye deuxième vice président o kɛra Abinu Tɛmɛ min ye Abinu Tɛmɛ i ka dɔn ministre do lɔkɔlidenw ka ministre kun do min ye troisième vice président ye o kɛra madame Umu Baye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye bureau tɔ ye maa caman maa kolomaw i k'a dɔn jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan minnu kɔni donnen don u y'olu bila jɔyɔrɔbaw la jɔyɔrɔ minnu bɛ n'a fɔ i k'a dɔn kogo bolo i n'a fɔ ayiwa min kɔni ye commune 5nan o maire Amadu Watara o kɛra secrétaire général ye min ye Sandina Kamara ale kɛra secrétaire général politique ye min ye Logona Traoré o bilala secrétaire administratif min ye commune de mairie Aba Nyare o taara ka kɛ secrétaire à l'organisation Bakari Issa Keita o kɛra secrétaire aux finances Sekou Nyare Bachil o kɛra i k'a dɔn secrétaire à l'information et à la communication Sekou Nyame Bachili o do ale de do e y'a dɔn de Mohamed dɔ ni Tereta ko la ayi ni kɔni ni bɛ si tile la Tereta nɔfɛ Amadou Konare sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye congrès a forila a kɔ kɔni maa t'o de dɔn sabula i k'a dɔn minnu kɔni kun ye gɛlɛya ta k'u sɛgɛrɛ olu ka maa kelen ma ye kɛnɛ kan i y'a dɔn ko in a fɔra ye k'a fɔ sariya ko u kun b'u ni ɲɔgɔn cɛ kiiritigɛlaw kun ye kangari dakɛ kangari fɔlɔfɔlɔ min kun dara o de ye bureau fɛn o fɛn bɛ a bɛɛ ka ci a congrès ka kɛ o congrès in kelen filɛ nin ye sɛbɛnnikɛla ko sariyatigiw i k'a dɔn jango cour d'appel de Bamako yalima jateminɛ jumɛn ani sariyatigiw bɛna jumɛn in fɔ maa si den kelen t'o dɔn nka min kɔni jɛlen don i k'a dɔn di fɛ o ti k'i fɛ abada sɛbɛnnikɛla ko a bɔ parti kɔni mɔɔ siran bɛ min ɲɛ o de ye a dakolondi n'a filenkolondi ye sabula minnu kɔni ma sɔn ka ye kɛnɛ kan olu fana ye disiba ye sɛbɛnnikɛla ko kɔni gɛlɛya bɛ nin yɔrɔ in na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min salo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ daba tungura ko ni zan y'i pan ni kotigi zan mi pan panko fila bɛ kɛ wajibi ye o ye tiɲɛ a kunnafonidila sɛbɛn min bɛ yen n'i y'a bila l'indicateur de renouveau olu fana y'a sɛbɛn Seydou Jara ale kumana Seydou ko congrès min filɛ n'i y'a kofɔ a fɔ congrès extraordinaire o tɛ jɛrɛ balilen ye an ka bali ka ɲɔgɔn wele laadala jɛrɛ tɛ nin ye a ye na an ka nin ɲɛbɔ sɛbɛnnikɛla ko a min kɛra RPM fɛ a ko i k'a dɔn k'a fɔ i k'a dɔn majɛba kɛra sabula min bɛ tali kɛ tɔ tu tigɛba hakikaw olu ma ye kɛnɛ kan o tuma i k'a dɔn k'a fɔ ni fɔra ɲinɛ kunfɔlɔ de ye ɲinɛ ye a tɔ de ye dɔwɛrɛ bɔra ye dɛ a ko min bɛ tali kɛ disi belebeleba minnu bɛ yen n'olu ni Laaji Burama n'u jɛra ka i k'a dɔn tɔ in du tigɛ ɲɔgɔn fɛ a ko i k'a dɔn ka kɛ ni gɛlɛya ni sariya sɔsɔ camanba ye olu kɔni y'a kanu k'a fɔ nin kɛnɛ min sigitɔ filɛ Tereta n'a jɛw fɛ nin kɔni ye tayi mago la de ye nin ye k'a dɔn Korobo Kalabako ye olu tɛna taa u yɛrɛ sen don o kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko bɛɛ n'a ta Tereta n'a jɛw u farala ɲɔgɔn kan u taara fuguri bɔ dabada la sabula u taara congrès kɔni fara ɲɔgɔn kan kɛ sɛbɛnnikɛla ko fara ɲɔgɔn kan in na jaabi min bɔra la i da sera a ma Bouakar Tereta yɛrɛ u y'a ta ni k'a ka ɲɛmaaya kuraya sabula maa minnu bɛ yen n'olu ma taa kɛnɛ kan olu ye disi belebeleba ye IBK yɛrɛ kɔfɛ n'i ya olu cogoya fɔ RPM na kaban maa minnu bɛ togoda ni duguba kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ninnu ne ye RPM duguw ye o maa kelen si ma ye kɛnɛ kan u ma taa u ma maa ci wa u ko hali ni segin kɛra ni ɲɔgɔn na wɛrɛ kan Korobo Karama kɔnɔ u ti taa u la maa ti taa o maa minnu ma taa o disiba y'o dɔn de o ye tɔn yɛrɛ secrétaire général tun ye maa min ye n'o ye maître Babɛri Gano Babɛri Gano ma taa a ka ciden ma taa maa min bɛ yen i k'a dɔn n'o ɲɛsinnen kun don tɔn ka ko labɛn bɛɛ lajɛlen ma secrétaire à l'organisation Banikɔkaw ka Mahamadu Jarasuba a ma taa a la maa ma taa min ye i k'a dɔn k'a fɔ Sikaso région fédération bɛɛ yɛrɛ ɲɛmaaba o fana i k'a dɔn ni ale fana tun ye ministre kɔrɔ ye dɔgɔtɔrɔ Nango Damɛlɛ a fana ma taa a la ciden ma taa min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ awa vice président Mamadu Saatigi Sidibe
a fana mata ala cide mata ale be yanfolila twala min me talike i yɛrɛ terikɛ Farankali Keta min ye ka dɔn k'a fɔ ale fana mata ala ma mata Farankali mata ala ma mata ko nin tɛ sɛbɛko ye Assemblée nationale ɲɛmaaba kɔrɔ n'o ye Isaka Sidibe Isaka min mɛ i k'a dɔn kogoba 4 ni ɲɔgɔn cɛ bi Isaka mata ala ma mata o kun tɛ se ka taa o minɛ ne do fɔlɔ o kɔni bɔ a la nka ala ma mata ayiwa ba de ala ma kɔni ma bila u dusu kasilen don olu bɛ taa mun na k'u ko nin tɛ ko sɛbɛlama de ye nin kɔni ye maa dɔw taalen ɲɔgɔn ye RPM tɛ nin ye olu fɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye haute cour de la justice o ɲɛmaa kɔrɔ l'honorable Abdurrahmane Niang cɛkɔrɔba mata ala ma mata disi belebeleba wɛrɛ bɛ yen commune 6 section ɲɛmaa Mahamani Babi a mata ala ma mata ninnu n'a damanda dɛ n'i ye RPM ko fɔ ninnu ne bɛ ye wa ninnu ne bɛ se ko la jama bɛ ninnu de kɔ wa min ye karamɔgɔ Daba Tunkara ninnu si kelen ma taa kɛnɛ kan yɔrɔ Musa Temine o y'a ta kɛ bidon nɔ bana o ni bɔra la mɛnna o ko ale tereta ale t'a dɔgɔya a ti fɛn fɔ a ma nka min bɛ tereta ko la ni ale de ye problème ye ale y'i sen bɔ RPM ko la nka kabi Temine bɔra i ye basigi ye tɔ in kɔnɔ wa sɛbɛnnikɛla ko min kɛra URD kɔnɔ o kelen de kunbɛ i k'a dɔn RPM kan k'a filenkolonci k'a dakolonci a maa sɛbɛlama minnu yɛrɛ bɛ yen ni jamaba bɛ olu kɔ olu ka fɔ la n'u dalen don o la olu bɛɛ lajɛlenlen ma taa ni u yɛrɛ ye i k'a dɔn a tɔ de bɛ to filenkolon ni walo ye tereta n'a cɛ damadɔ bolo wa a tɛna taa yɔrɔ si Laji Sale kɔfɛ nin ye RPM ko nin y'a tɔ ni dajilen ni k'a ban pewu kunnafoni filɛ an ye min mɔ l'indicateur kɔnɔ u ka bidon bɔli la Amadou Konare an b'a da sangaw tulo kan k'a fɔ radio min bɛ san an baarakɛ ɲɔgɔn Aba n'a tulo b'an Ghana a bɛ se ka an wele i k'a dɔn kunnafoni dɔ cunna san tile 2 in na a ka se ka kunnafoni dan tulo kan Amadou Konare n bɛ bolo bugɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'Inter de Bamako o don Amadou Konare i k'a dɔn jamanakuntigi colonel Assimi Goïta i k'a dɔn n'a bi palais la ayiwa a ka da tulo kan wari banna gɛlɛya bi bɛɛ kan an bɛ ɲini ka wulu ko sara la Amadou Konare n'a m'i kɔfilɛ jamanadenw na joona i k'a dɔn jatigɛ ni dusukasi a baara bi ni ka gɛlɛya sɛbɛnnikɛla ko i ti taa yɔrɔ la bi min kɔni ye awa Mali kɔnɔna ye maa min di kule k'a bɔ ka jɛrɛ i la fɛn bɛɛ lajɛlen jɔlen don sɔrɔkun bi kɛ fɔn fɔ la a bɛɛ lajɛlen bi ngaki a bɛna ta i k'a dɔn ayiwa n'a kɛra de k'a fɔ wari yɛrɛ de tɛ jamana kɔnɔ o bi faamu nka min kɔni ye sɔmi kelen don k'a fɔ wari in kɔni e ko a tilalen tɛ maa damadɔ ni ɲɔgɔn cɛ olu de bugulen bɛ wari in kan o de bɛna ni ayiwa dusukasi i k'a dɔn ani dusu tiɲɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ san saba bɔɲɔgɔnko bɔ nin denmisɛn funankɛninw u nana fanga bɔsi i k'a dɔn Ibrahim Boubacar Keita la o kɛra a dun diyara an ye sabula Anzo Mine kun don IBK n'a ka jamana k'a fɔ u kɛra nafolo tiɲɛna ye u kɛra jamana tiba ye nganamu ni suɲɛni ani wari duguli i k'a dɔn u ka baara kun y'o ye o de ye jamanaden fanba caman ni tiɲɛ fo ka taa se gɛlɛya ma gɛlɛya min n'a kɔ ma kɛ hɛrɛ ye fiyewu sɛbɛnnikɛla ko o binnen maa caman kɔni kun y'a fɔ sa payi an bi fɛn min ɲini n'o ye jamana ɲɛnabɔli ye ani suɲɛni ni gɛlɛya kɛlɛli i k'a dɔn a wasɔrɔsi denmisɛn minnu filɛ ninnu bɛn'u kɔ a da nin na u dun ye dɔ kɛ Amadou Konare dɔ kɛra nka san saba in bɛ ka dafa tuma min a nana ye k'a fɔ jɔnko a la min kɔni ye tɔjɛba ye i k'a dɔn o bɛ sen na ka sababu kɛ jamana gɛlɛyara k'a sigi a sensabara kɔnɔ o bɛ faamu nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ gɛlɛya bɛ na fo gɛlɛya in ka dɔn a wa jamanaden bɛɛ la nka n'a fɔra ko fa dɔ bɛ yen olu tɛgɛ nɛmunen don olu bi suma na dɔw bɛ i k'a dɔn jahadi la a ma ɲɛba o kɔrɔ de ye k'a fɔ kɔrɔlen minnu gunbɛn n'o ye nganamu ni suɲɛni ye hali bi n'a ka bi i k'a dɔn dɔw b'u sɛbɛn kɔrɔsɔn Ibrahim Boubacar Keita tile la gɛlɛyaba dɔ wulila min kɛra avion présidentiel sanni miliyari 1,000 ni 200 ni kɔ i k'a dɔn faama dɔw de jɛra ni wɔkiliw ni ɲɔgɔn cɛ nkalon kan sɛbɛnnikɛla ko hali n'a sɔrɔla o ɲɔgɔn na ma kɛ ban nka sira ni kɛwale minnu bara ka kɛ Amadou Konare i k'a dɔn ko nin kɛ bɛ jigi tiɲɛ da ye a ko suɲɛni banbali dogoli nganamu i k'a dɔn ka taa se ayiwa janfa yɛrɛ ma o talen bɛ maa
caman de fɛ ka jamana sɛgɛrɛ maa ko nin tɛ se k'a fɔ n ye sɔrɔsi ninnu ye nin na walima n ye nin y'u da maa tɛ k'o fɔ nka n'i bi fanga na i k'a dɔn Amadu Konare k'an ka bɔ a bɛɛ kalama ka jateminɛ kɛ sabula mɔgɔw hakili b'a la coup d'état fɔlɔfɔlɔ min kɛra an ka jamana kɔnɔ san 1968 n'o kɛra Novembre tile 19 tɛmɛnen i k'a dɔn comité militaire de libération nationale a don wari caman kun tɛ jamana kɔnɔ ayiwa min ye $300,000 fara maliyɛn a fɔra k'o de tun bɛ trésor la nka min kɔni ye kunnafoniw ani hakilina min taara o donnama in kama dɔw y'a jira k'a fɔ coup d'état kɔni kɛ o don i k'a dɔn comité militaire u sina ka taa $300,000 in da k'a tilu ni ɲɔgɔn cɛ kabini o don fo bi yalima coup d'état a bɔ coup d'état o coup d'état yalima wari de bɛ tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ wa ɲininkali tɔ bɛ bɛn sɛbɛnnikɛla ko kabini o don kɔni min ye a bɔ gɛlɛya ni Mali y'a daminɛ maa dɔw bɛ yen olu ka jamana nafolo ta k'u banba walima dɔw ka nafolo dogo Amadu Konare k'a dɔn a ko nana daminɛ kabini o waati coup d'état mɔgɔw bi jɔrɔ mɔgɔw bi siran yalima wari dogolen de bɛ wa sɛbɛnnikɛla ko ni wulikajɔ ma kɛ Assimi Goïta fɛ mɔgɔw dalen don a la n'a fɔra ko jamana sow i b'i miiri bɛɛ la fo Assimi Goïta sɛbɛnnikɛla ko sabula a ka jɛlenya a y'o da kɛnɛ kan a ka ayiwa jamana kanu a y'o da kɛnɛ kan jamana dɛmɛni a y'o da kɛnɛ kan Amadu Konare nka i kelen tɛ se ka ko kɛ sabula ni e t'a dun ni maa wɛrɛw bara k'a dun n'i ma tɛgɛ da olu kan k'u da k'u kantigɛ Amadu Konare i k'a dɔn hadamaden nimisi tɛ wasa an bɛ donni minɛ ko bi i k'a dɔn sonyali wale kɔni o banbalen bɛ jamana fan caman na i k'a dɔn baara tɛ sɔrɔ tɔni min bɛ yen Amadu Konare n'i bɛ ka n'a ka jama ye olu suɲɛ olu caman kelen bɛ k'i ka wari dogo wari tununnen don tɔni min fana tora sa a bɛ n'a fɔ ayiwa faama kura dɔw bɛ yen olu nama dunannen don la sɛbɛnnikɛla ko wari banna dɔnkilidala ka kuma tɛ wari banna gɛlɛya bɛ bɛɛ kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ intérieur Bamako kɔnɔ a ka bi bɔli la i bɛ k'an lafiya bi o Amadu Konare Jɛ ka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jɛ ka pib Amadu Konare an bɛ segin ka na kuma so kɔnɔ yanni ka kuma an b'ara ka wele ka bɔ san min ye ayiwa san toro ani 40 la an baarakɛɲɔgɔn Aba ale radio san toro directeur ye kabako dɔw kɛra san tile 2 na a k'o dan tulo kan Aba i ni sɔgɔma kɔrɔ daba i ni sɔgɔma kɔri baasi tɛ yen baasi foyi t'an na an tulo bɛ kibaru minnu na ka bɔ san kibaru dumanba tɛ dɛ kibaru dumanba tɛ dɛ mun kɛra kɔrɔ daba sankaw wulila ni sugona ye sibiri don sabula mɔgɔ 7 de tora ɲɔgɔn fɛ sɔgɔmada fɛ k'a daminɛ 7 heures ka taa bila 8 heures la inna lillahi la rajuna maa mun don u kun bɛ taa baara de kɛ maloforow la donc u donna kulun de kɔnɔ dɔw yɛrɛ fɔ kulun yɛrɛ kɔnɔ mɔgɔ 12 de kun bɛ kulun kɔnɔ nka o 12 min i ka dɔn k'a fɔ mɔgɔ 7 kɔni olu kɔni tora ji la u tora ji de la kulun de dafirila n'u ye mais Aba o ɲɔgɔnna baji bi san de bon banifin de don i b'a fɔ banifin bolo dɔ de don a bɛ bɔ Burukina de donc ale bɛ tɛmɛ sanfɛ ka na don bani na non ji in bɛ bɔ Burukina de ka na mais a kɔnɔna de ka don mɔgɔ de bɛ t'u ka sɛnɛ kɛ yɔrɔ in na maloforo de bɛ yen ani tigaforo ni ɲɔforow n'i ye sangaden fɛn fɛn ɲininka n'i ko i b'a dɔn banifin lagɛ sangaden bɛɛ b'a dɔn ayiwa parce que yɔrɔ min don sɛnɛkɛyɔrɔba de don maloforo sɛnɛyɔrɔba de don mais o ji bɔndon in fana ni sango sa a bɛ kɔba min mɔ o fana tɛ kelen ye u tɛ kelen ye u bɛ taa bila ɲɔgɔn na ba bolo dɔ de fɛ o de ye bani ye d'accord naam bon maintenant nin maa 7 in kɔrɔ daba olu de tora i ka dɔn k'a fɔ sibiri sɔgɔmada fɛ Allahu akbar u sera joona joona ka maa kelen bɔ n'o ye karamɔgɔ ka kalanden jɔlen dɔ ye ale bɔra ani musomani kelen n'o ye filanin kelen o bɔra sabula n'i y'a jateminɛ muso 5 de kun bɛ muso ninnu na a bɛɛ tora ji la muso 5 Allahu akbar donc an b'o la u bɛ ɲinini kɛ donc wulada fɛ fitiri donnaani fɛ fulakɛ dɔ fana kɛtɔ ka bani tigɛ ale ye misi ku minɛ ale fana a sera ji cɛmancɛ la misi ku tilala la misi ku tilala la dɔrɔn ale fana tora Allahu akbar
donc mɔgɔ tolen kɛra mɔgɔ 8 de don kelen don kelen sibiri tɛmɛnen mɔgɔ tolen kɛra mɔgɔ 8 de don kelen donc maintenant san kibaruya selen u ye mɔgɔ bila ka t'u ɲini u sera ka maa 2 bɔ ka kɛɲɛ ni fitiri ye o dugusɛjɛ dimanche u ye maa 4 bɔ donc maintenant kunun u ye fulacɛ in ka ɲinini daminɛ nga sɔgɔmaden na de fulacɛ in fana sera ka ye à 6 heures du matin a su sakɛ a su yera à 6 heures du matin donc sisan daba san kɔni sugola bɛɛ ni nin baara in ye bi sabula yɔrɔ min do sɛnɛkɛ yɔrɔ de do dugulamɔgɔ kɔni ye wuli da kɛ ni pɔn bɛ se ka k'a yɔrɔ la sabula an ka dugu gouverneur ba n'o ye Elhaji colonel Ousmane Sangare ani k'o fara maire ni commandant kan ani sanga mɔgɔ caman u ko n taara dɛmɛ dɔ mɔgɔ ninnu ma n ka dugu la yɛrɛ sigidala mɔgɔw ko k'u ka pɔn de k'a yɔrɔ la bon banifin dun san o san a bɛ mɔgɔ dun Allahu Akbar nka ɲinan ta daba a ɲinan kasara bonyana san jiko la dɛ sabula an bɛ waati min na sisan an bɛ bila min na samiya dunni ni sisan cɛ kalo kelen kɔnɔ mɔgɔ 13 de tora ji la a bɛɛ ye sɛnɛkɛyɔrɔ ye mɔgɔ de bɛ taa sɛnɛkɛyɔrɔ la u bɛ to ji la donc o de kibaruya kun bɛ san kɔnɔ bi oui aba i ka dɔn i y'a fɔ cogo min na min kɔni ye ji in tigɛli de ye gɛlɛya o de bɛ na ni dunni ye i ka dɔn pɔn kɔni dilanli o wajibiyara sa gouverneur yɛrɛ ye ladu jumɛn di sangaw ma ayiwa babiliko la gouverneur kɔni y'a jira kɛnɛ kɔnɔ ko a bɛ kuma in na sa a seyɔrɔ la sabula dayirimɛ ɲini yɔrɔ de don n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko yɔrɔ ye sɛnɛkɛyɔrɔ ye donc a bɛ wajibi donc fɛn dɔ de ka kɛ pour que mɔgɔw bɛ se ka lafiya cogo min na a bɛ kuma la sa a seyɔrɔ la n'an dun y'a dɔn bi Mali a ɲɛmɔgɔya bɛ Sanga de bolo a ko kɔni a bɛna la sa seyɔrɔ la pour que a baara in bɛ se ka nɔgɔya tabarikala sinon daba i terikɛ n'o ye ATT ye ale de kun b'a fɛ ka aménagement kɛ san donc an kun bɛ yɔrɔ min na bi ko ni mɔgɔ ninnu kun bɛ to o kun tɛ kɛ ka kɛ wallahi parce que il avait prévu 12 000 hectares a kun b'o de aménager san 12 000 hectares ba 12 babili kun b'a la pɔn kun bɛ k'a la fana n'a fɔra aménagement kɔnɔ o bɛɛ b'a la o n'a fɔra aménagement o bɛɛ kun b'a la ATT kun y'o prévoir k'a kun n'o kɛ sankaw ye nka ala nana n'a ka na ye a bɛ ɲɛ o k'o tiɲɛna donc ala ka mɔgɔ ɲuman ci an ma min bɛ se k'a to ka nin tununiba in ani nin toliba in ban n'a mara la aba an sigilen don n'a ye i k'a dɔn ayiwa i yɛrɛ da bɔra k'a fɔ jamana bɛ maa min bolo a bɛ bɔ a ka jamana na sangaden don a yɛrɛ tɛna sɔn abada a ka dugulama ka ban i k'a dɔn baji la k'a sɔrɔ a se b'a ye ka babili kɛ an bɛ dugawu kɛ ala k'o hinɛ ka yafa k'u ma ala k'an kisi nin ɲɔgɔn na balawu ma merci aba merci ko n bɛ bɛɛ fo bɛɛ b'a mɛn Amanel Konare dugu jɛka mandi san n bala ko cogo di karamɔgɔ Daba Tunkara min ye info matin sɔgɔmada la kunnafoni Siku kumana Siku ko min ye k'a dɔn k'a fɔ ko ma bozo basa cogo cogo min ye k'a dɔn k'a fɔ a bɛ to ɲumankɛlaw ani ŋaniya ɲumantigiw ta la min ye k'a dɔn comité syndical de la direction générale des impôts e ko i k'a dɔn k'a fɔ u ka awa ɲɛmaaya fali kɛra a la dɛ sɛbɛnnikɛla ko nka hali ni y'a sɔrɔ a ko kotɛ ma dɔnni k'u ye min ye tiɲɛtigiw ta ye a tora olu ta la Sunkalo Tarawele danaya dara kan min ye i k'a dɔn wa lɛnpo ko ɲɛmaaya so ale kɔni bɛ nin i k'a dɔn a lafasali jɛkulu ta min ye ka se ka i jɔ n'a a saraba niyɔrɔ ye sɛbɛnnikɛla ko min ye i k'a dɔn u ka nin biro kofɔta in min ye i k'a dɔn ɲɛmaaya kɔni a falela min ye jumadon kalo tile 18 min ye u ka jɛrɛba o senfɛ min ye i k'a dɔn k'a fɔ danaya kɔni taara ka da Sunkalo Tarawele kan ale kɔni min na i k'a dɔn k'a fɔ wa nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ale yɛrɛ ye inspecteur des impôts ye sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu bɛ ca kɛ walima n'o ye lafasa jɛkulu tɔndenw ye u bɛɛ lajɛlen ko an bɛ don min na i ko bi ko fɔ Sunkalo de tun ka na n'o tɛ i k'a dɔn laɲiniw u tun ma mafa fɔlɔ a ma sɔrɔla k'a fɔ maa 2 kun ko a d'a mɛn ɲɔgɔn kɔ a la ale ye Sunkalo Tarawele bɛɛ lajɛlen d'a ma la k'a fɔ a bɛna se ka yɛlɛma don kow la ani ka taa se min ye biro kɔrɔ min tun bɛ yen i k'a dɔn maaw kɔni suguyalen don u fɛ k'u ka ŋaniyaw tɛ jɛlenba ye k'a sabu kɛ i k'a dɔn kiribikaraba ko caman ye o maa kelenw tun b'a fɛ tuguni jɔyɔrɔ ka kalifa u la a ko n'i ye san caman kɛ fɛn o fɛn na
n'a kɛra ka ɲɛ ko maaw dari la filanan a ma se I k'a dɔn wete yɛrɛ la o maaw yɛrɛ bi danaya da I kan k'a fɔ a ye tugu karisa kɔ ko nka k'o ma kɛ a baaraw la o de y'a to jama caman girila min ye sunkalo ale bɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ cogo min na sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ min ye a ko bi daminɛ tuma min na min ye I k'a dɔn dusukasi yɛrɛ fɛ ani olu tun b'a fɛ diyagoya ka ko bɔ a jɔ a kɔrɔ birokɔrɔ maaw sini ka da yɛlɛ fún ka sin ka bɔ ka taa n'u yɛrɛ ye sɛbɛnnikɛla ko IC minnu tun bɛ kɛnɛ kan IC ba jɔnjɔn 4 olu kɔni y'a bɛɛ jateminɛ ko ɲuman wa polisiw yɛrɛ ka jateminɛ kɔnɔ ni ka baara ninnu latɛmɛ tɛmɛcogo ɲuman na min kɛra sababu ye ka danaya da Sunkalo Tarawele kan ale min ye inspecteur des impôts ye a ye wele bila bɛɛ ma waasa u ka jɛ ka baara kɛ waasa ko ninnu bɛ tɛmɛcogo ɲuman na kunnafoni filɛ an ye min bɔ info matin kɔnɔ u ka bidon bɔli la Amadou Konare n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka Zeniti bale o don n ka muso ko ɲɛnabɔra a tɔ a ye wariko ye a daminɛ n dɛban fiyewu an ka taa o direction générale des impôts kelen la Amadou Konare n'i ye jamana ta k'a lajɛ min ye awɔ Mali wagandeba ye k'a sɔsɔ nafolo la I k'a dɔn direction générale des impôts u jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ sabula ɲinan saa kɔnɔ wari min ɲininen b'u fɛ u k'o don jamana wagande kɔnɔ miliyari 1 ani miliyari 110 ani 6 Amadou Konare sɛbɛnnikɛla ko a ko san yɛrɛ ma yɛlɛma fɔlɔ I k'a dɔn an ma se awa san yɛrɛ tilancɛ la e ko ayiwa min ye tilancɛ ta tilancɛ ye yalima u m'u tɛgɛ da u ka ban wa Amadou Konare Mathias Konatɛ ale de ye awa dankɔrɔba ye Mathias Konatɛ n'a jɛɲɔgɔnw a y'u wele jamana kelen bɛ ka min ɲinan fɛ miliyari 1 n'a kunkan fɛ min kɔni ye wulikajɔ ni jateminɛ ye I k'a dɔn an k'a lajɛ k'o don sabula awa jamana a jigiba de b'an kan n'i y'a mɛn jamana ka ɲɛta ani jamana ka sɔrɔ a bɛ bɔ a yɛrɛ kun fɔlɔ sɛbɛnnikɛla ko ni dun ye bolofaraw ta k'a lajɛ direction générale des impôts la bolofara min bɛ n'u k'a ma grandes entreprises DGE ni o ɲɛma n'o ye ayiwa Hamadu Fali Hamadu Fali Janka I k'a dɔn nin kamalen kɔni ni Mathias ko tu o y'a sɔrɔ ale wulila k'i jɔ canjala Amadou Konare a ko n'i ye ko ta k'u lajɛ kɛmɛ wo kɛmɛ min kɔni ye DGE ye I k'a dɔn 80 olu y'u tɛgɛ da o nafolo ka kaban sɛbɛnnikɛla ko a ko baara tɔ man gɛlɛn tuguni ka sababu kɛ I k'a dɔn l'impôt ayiwa hali ka danima san yɛrɛ baara bɛɛ lajɛlen jara ani ayiwa ko yɛrɛ banni cɛ ani san dafa cɛ kalo 4 jate Amadou Konare ni tilancɛ ta tilancɛ ka tɛmɛ tilancɛ kan n'o donna ka ban a tɔ kɔni ye tɛmɛ an ka taa ye a ko an bɛ don min na ko bi Amadou Konare k'a dɔn l'impôt a yɛlɛmana kosɛbɛ sabula Mathias Konatɛ ale min ye impôt directeur ye Amadou Konare I k'a dɔn kuma man jan maa o maa bɛ nafolo kunna maa o maa ka baara ye wari ɲini ye Amadou Konare I b'a sɔrɔ a tigi ka kuma man jan wa a yeli ma nɔgɔ bɛɛ ma sɛbɛnnikɛla ko a ko miliyari min n'o donnen don bi a tɔni yɛrɛ man jan bilen sigi kelen don ka min kɔnɔ tɛmɛ bi k'o ka o siga ka n'i minɛ sabula wulikajɔ ni jateminɛ I k'a dɔn l'impôt kɔni kɛn bɛ cakɛda ye bi jamana ɲɛmaaso jigi dalen don u ka bi kosɛbɛ ka sababu kɛ I k'a dɔn baara yɛrɛ ɲɛdɔn ani baara yɛrɛ ɲɛnabɔli Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na a ko direction générale des impôts du Mali n'i y'a ta k'a lajɛ a bolofara ka ca selili 7 min ye direction des services sub-régionaux o fana ye 5 ye min ye direction des impôts du district de Bamako ka t'o fara o kan yɔrɔ min fana n'u k'a ma ko SIMES o ye 2 ye centre des impôts 1 Amadou Konare k'a dɔn o bɛ commune bɛɛ la min ye direction régionale o ye 11 ye centre des impôts o cercle tɛ Mali kɔnɔ ayiwa minnu d'u sɛbɛkɔrɔsɔ nin bɛɛ lajɛlen ninjuru a n'a cɛsiri bɛ Mathias Konatɛ bolo est-ce que Mathias Mathias Konatɛ yawa tɛgɛma gɛlɛnba bon an na cano ye sa nin bɛɛ kɔfɛ l'impôt la ale jamɛ wari kan k'a d'a ka jeliba ma a tɛ se a kɔni ka jamana kɔni sɔsɔ Mathias bɛ se o la nka je défie Mathias yanni bi kunɲɔgɔn cɛ a ka ko kɛ jeliba ye Mathias joli a ka joli di yan hali de brique Ala ka barika don I la an ka di bi o ni Mathias n'a y'o kɛ n'a ma comprimé ta ka surun an ka jeli a tɛ se a b'o kɛ c'est un défi nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Zeniti bale kɔnɔ a ka bi bɔli la ni Mathias ma nin kɛ Mathias fulaw t'a la jɔ Mathias n'a kɛ u bɛ sɔrɔmu k'a la a tɛ se o fan fila don wa
bobo ni fila man janywana ko tena o man janywana nam ale ni fila ta ka giga comptable mo sarato de abi yere il pense que c'est son argent bien sûr kura fondi sebe alternance Yusuf Sisoko Yusuf Mana Yusuf ko ikado nga fo transition bilama ko wanye kadi jamana de chamanye onga minye kado borolangolo ati jode ma chamambe malikono ni kara nyema ye na fora ka fo isoza ik na fori ma sama ika fere bela jerelenge akana fo ima isoza ako minye amode danga ka bide Golaya kwa keme ka kusi mugubado ida sera mao minye ikado warbe jamana kono nga teka do ikado sebe ko dafe yoro bela lakana ko ni jamana ka wulika jo nga popa ma chama de be jamana kono munu ngale do ka fere sera do sigle warfu de bi boka di popa ma munu mi kalo fima ani dabara baya ni kuma langulo na folo de bi ta ka shuru oluka ka soro sebe kela ube olube ku magwa jamana ye kramo de ba tungara nyene kele do oluko waru ti do na nyuma ve do kele do kia do popapo mani popapo kavo na folo de bishuru oluka benata asimi krefe mau mbe no ye hali awor ko nyina bawe kamale tungara akapma de ni ma tungara to ko ni fe war do bi ka futuku yoro do la ma chama me fe ku boloko ni jaki shi hali dafu la bide pma de ko kwa jamu tungara kitaka de do abibo damba katika de do ngande do na ka tungara yoro min tungara do pourtant abiko ma anine manjanywa ma itai munu de wore baba manda ay wanam oyiga mayo ema go tungara mabo tungara lawo na katika dunga anyenyini paske do fenge be ma chama mulo partenariat ni feo nga di ala ma rezo ma chama umaye tanye yini ko zebere baze ne timendo se daraka yoro ne ba ku ngore gateme ani se du journal se ma fenzoro yi o ma fu zoro yi nam go eni ikora ke goda nyana ko kati ya otadi on dirait que kati vous appartient non mais et donc na nyini nga asimina eforu demeli bi kuna fundi sariya kono ma bi ka ke ka nye ka teme e dabakawa anga chiefo bon non transition be effort mina bi e ma deliga wele ka drome dema ima wari nyini fana wallahi ne ta kunye okay nga ibe ka minke mfaso ka dinye wala ye wari nyini olawa lota asimu kote de mfaso ka dinye wala wari kote nga ma fu tama de be olu de be ka wele ka wari fu di oluma ka sebeke lautui obi bewa inye kana bu fesa wala katemeni te nga kana di amanga uka ke ko ga noya kunu nere pomter klokelen za kemefla ni ya ke kada ko femina dia barati nye bu atinye ake kono ne njeala ake faso kanuna ni e fenzor ala ina kaka ni ma soro yi faso jo abana et voilà moi ne ka divisi fleur voilà na mamunu be no malu maube mali kono bi wallahi ma seri mi sokoma daina wallahi ma be bikle la wallahi jiti get down ça c'est vrai gele yala na fora ko ka million bo ka di ma gwanza mo lu be popa poka vola ka ye malide te ka nyo soro ka tu souveraineté be mi non amanga no manga laje munu mbulo be ko la ni asimina je o man laje wallahi andi clé de mondo bla mo be dusuka shi be monka ko ngo be hadama dila amma fo wor ka damo nga ko ka nyana bo wala sa mo bi se ka hali u balo nyokse kile soroka kai da kono d'accord amo de go sebani gala ko minye ka do nga fot le flyna karamo de batungura ika do manga wali manguli ka jo wara obina bolo da koy ama sorola ka fo minye ministre de l'administration territoriale porte-parole de Gwakoro Nama minye ka do ministre d'état no ye colonel Abdoulaye Maiga eko ani ika do awa politique mo ni société civile u manywanye wa nywanye kuntuye munye anga hakili jagabo ika do maliko bina ke chukudi pani folo mi kusumana ango no ye transition ka ika do frangaye o ba jira ka fo bara ka nga kunje ka
bɛn n'i k'a dɔn mars kalo san 2024 o baara dun bɛ ɲini ka se wa min ye baara caman bɛ sen nɔ hali bi olu ma ɲɛnabɔ waati selen don an b'a kɛ cogo di fɛɛrɛ de bɛna kɛ an ka se ka dɔ fara transition konoma kan wa walima an bɛna kɛ kalata minnu fɔra n'u bɛna se ka kɛ waati la u bɛna bɔ u dɔgɔkɔrɔ wa walima le comment le pourquoi les explications an ka jɛ k'a di i k'a dɔn kuma nin fɔra o maa minnu bɛ yen n'olu ka kegu n'olu bɛ fiɲɛ ci f'a ye olu ko yala a bɛna kɛ transition maaw kɔnɔ yala u tɛ fɛ ka dɔ fara a jɔ kununmaw kan tuguni wa sɛbɛnnikɛla ko dɔw ko ten dɔw ko yala u t'a fɛ k'an lamɛn an m'a min fɔ a bɛ to an da la wa sɛbɛnnikɛla ko a mana kɛ fɛn o fɛn ye maa min bɛ yen n'i ye ɲɛdingɛ dun ye ni fɔra kasi bɛ yen sini kabi su in e ka kasi daminɛ dɛ n'o tɛ i ɲɛji ni tɔw ta tɛ sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ maa caman sɔmilen don k'a fɔ u b'a fɛ ka dɔ fara transition kununmaw kan o kama maa minnu bɛ yen n'olu ko pɛtu olu kɔni min ka soli ka bɔ daminɛ ka ban dɛ min ye sɛbɛnnikɛla ko jɛkulu min bɛ yen u k'a ma appel du 20 février o ye tɔnjɛkulu ye min ye société civile ni parti politique olu kɔni ye dogodogoni dogo ɲɔgɔn yew daminɛ ka ban wa fɛɛrɛ dɔw daminɛ n'u fɛ ka ban dɛ u y'a jira k'a fɔ ni k'u bɛna dɔ fara transition jɔ kunuma kan olu bɛna wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen kɛ u seko y'u damayira ye min ye sariya kɔnɔ jamana ka bonya kɔnɔna la u bɛna o de kɛ walasa foyi foyi kana fara transition kunuma kan diyagoya ni dɔ bɛna fara a kan fana yɛlɛma de ka don a la maa minnu bɛ kow ɲɛma u ka sigi u ni jamanadenw ka kuma i k'a dɔn ni yɛlɛma bi don ko cogoya la ko ka bɔsi dɔw la k'a di dɔw ma minnu bɛ se k'a kɛ a ka kɛ malidenw sago ye nin kɔni ye hakilina ba fila ye nin jɛrɛjɛkulu appel du 20 février olu b'a la ka min kɔni ɲɔgɔn ye kɛ ka ban min cɛba dɔ bɛ yen Adama Bɛn le cerveau bɛɛ lajɛlen y'a dɔn ale ye transition kanumaba ye nka a fana kumalen bɛ a kɛn bɛ ka kuma daminɛ o sabula n'a bɛ guwan waati o waati ale yɛrɛ kɔni fɔlɔ bi kɔn de ka kuma misɛnnin daminɛ ale ye kuma minnu fɔ tile fila in na i y'o dɔn de ko fɔ ka min kɛ ko misikara jaraki ko a kana fara transition kunuma kan ko an ka taa wotew la o kuma min ye Adama Bɛn n'o y'o fɔ o min ye faga kɛrɛfɛ maaba ye o b'a jira k'a fɔ Mali kɔnɔ bi n'i ko ka dɔ fara transition in kunuma kan tiɲɛ don i k'a dɔn sɔrɔdasi ninnu ka di jamanadenw ye nka n'i ko dɔ bi fara a kan maliden ɲɛ bɛ min na de ye gɔlɛyakisɛ bilen wɛrɛ natɔ ye an kunna tun sabula min ye CEDEAO olu tɛna jɛ ni faranga wɛrɛ ye fo ka diɲɛ wuli a ma sɔrɔla k'a fɔ i k'a dɔn datu tolilen o kwarɔbɔ mango danɔkɔrɔ bɛ an ni olu cɛ diɲɛ jamanaba setigi caman fana bɛ yen danɔkɔrɔ bɛ an ni olu cɛ olu b'a la k'an ɲini su ani tile n'an ko dɔ bɛna fara a kunuma kan yala olu tɛna na ɲakili wɛrɛ bi jamana kan wa ɲakili in de degunba bɛ anw sigidaladen gansanw kan an minnu bɛ yen dɔrɔmɛ kelen d'an k'a sɔrɔ cogo t'an bolo bi sabula kow bɛɛ datugulen don wa sɛbɛnnikɛla ko ni a ma tigɛ ko ɲuman jama mun bɛ n'o ye appel du 20 février olu ma na wuli ka bɔlɔnɔbɔ daminɛ tun a bɛna kɛ IBK ta ɲɔgɔnko ye dɛ M5 min nana maaw kuma ni ɲɔgɔn ye nka an ɲɛla gɔlɛya tun ye kelen ye sabula jamana tun bɛ kaki maa jamana kelen o bɛ kaki bitun ni appel du 20 février maaw bɔra fɛn tɛ anw mun bolo n'u tɛ n ka dunda sɔrɔ anw laban na bɔ tun ka fara olu fana kan dɛ yala a tɛna kɛ M5 wɛrɛ ye wa kunnafoni filɛ min ye alternance maaw y'u hakili jagabɔ min kan u ka bidon bɔli la. Kuma in a rɔjɛ kosɛbɛ dɛ kuma jumɛn de ye jamakulu dɔ ka bɔ ko transition ko foyi ti fara kan ko gɔlɛya bɛ jamana kɔnɔ gɔlɛya bɛ minnu kan n fana tɛna bɔ ka fara olu kan wa a y'a muɲu sa a y'a muɲu kɔmɔtɔ sɛrima min bi kɛlɛ ma dun surɔfana ma dun sini ko k'o kɛ a ti bɛn koyi solution min b'a la a tɛ su a ye su yanni nin ko in ka ban sa i t'o kɛ n ka te premier min Jeka pip kaka firfan lakodɔn El Konare ne mbala cogo bɛ di dɛ karamɔgɔ daba tungura hali bi bɛ fɛn min na o tɔ bɛɛ kunnafoni sɛbɛn la preuve min ye Umaru Konate fasiri Umaru ni y'a yɛrɛ ka sɛbɛn ye Baru ko min ye k'a dɔn k'a fɔ min ye o ka to o la Mohamed Sherifu Ayidara n'i y'a mɛn CSDF a ko i k'a dɔn k'a fɔ nin cɛ in a ka wuli ka jɔ farifoni ani k'a dɔn ɲɛ dɔ ani maa wɛrɛw yɛrɛ ye boli ko maa t'a kan o la wa o ka dɔ a ye sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko min maa min hakili b'a la jɛrɛba min kɛra n'o ye dialogue national inclusive fo ka se assise n'a ɲɔgɔnnaw ma Mohamed Sherifu da ma fila fɔ a ye kelen de fɔ fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ waasa jamana tunkarankew ka lafiya u mana kɛ diɲɛ jamana o jamana na jamana k'a dɔn k'a fɔ malidenw de don mun bɛ se ka kɛ u ka se ka lafiya u sigiyɔrɔw la u ka baaraw la jango u bɛ ka ɲinini kɛ ka na faso kɔnɔ o de la a ye hakilinaba dɔ fɔ ka jamana faamaw ye n'o bɛ wele ko état généraux
généraux de migration min ye états généraux de la migration o be tali kɛ jɛrɛ fara ɲɔgɔn kan hakili jagabɔ kɛnɛ bala mun na i k'a dɔn tunkarankew cɔala kow be jateminɛ cogo ɲuman na ni ka sariya sɛbɛn taw la ɛlɛ ni jo yɛlɛma ka don u ka cogow la sɛbɛnnikɛla ko Mohamed Sherifu ye nin fɔ ni k'a bɔgɔrɔ dɔn a ma ɲa min kɔ jamana faama minnu nana olu y'a dɔn nin ye ko ɲanama ye nin ye fɛn ye min n'a ka ɲi tunkarankew ma o kama min ye u y'a kanu i k'a dɔn états généraux kɛnɛ ni k'a sigi sen kan sɛbɛnnikɛla ko a baaraw kɔni kuncɛra baaraw kuncɛlen kɔfɛ min ye Mohamed Sherifu a ko n'i ye kunnafoni ni laɲini kɛ ni jamana faamaw ye laɲini ta ba la a ka kan kunnafonidila minnu bɛ yen n'olu b'i ka kumaw lase i k'u wele ka jɛman ladɔnniya kow tɛmɛna tɛmɛcogo min na ani bonyamasegin ni foli ni waleɲuman dɔn ani cɛsiri min b'i bolo hali bi n'a ka bi tunkarankew ye i k'a dɔn olu maana o kama a ye barodalasigi kɛ nin kalo in tile 22 a jabala la ni o ye CSDM ye mun na a ye nɔgɔ bɔ kuma bɛɛ lajɛlen la a ko i k'a dɔn états généraux kɛnɛ mun sigira nin ye hakilinaba fɛn o fɛn taara a kɛnɛ kan ale ni CDM u cakɛ ɲɔgɔn fɛn o fɛn bɛ u bɛɛ k'u disi gosi ni a ye u ka dɔn k'a fɔ a baara ɲininen don u ka jɛgɛ minɛlen don wa jamana faamaw y'a latigɛ bi wa a y'a jira ko min ye hakilinaba minnu taara a kɛnɛ kan n'o ye laɲinibaw ye a laɲini belebeleba dɔ ye i k'a dɔn fɛɛrɛ ni dalu bɛɛ lajɛlen ka kɛ min ye k'a dɔn sariya ni kɛtɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ka sigi tunkarankew ye walasa u ka kow bɛ nɔgɔya cogo min na a k'o laɲini kɛra filanan o ye i k'a dɔn k'a fɔ musaka bolo jɔnjɔn dɔ yɛrɛ de ka sigi Mali wagandenba la u b'a fɔ min ma ko bon du trésor des Maliens de la diaspora o de bɛna kɛ musaka tɛmɛsiraba ye an ka tunkarankew bolo walasa u bɛ se ka bɔ kɔlɔbɔ la musaka tɛmɛsirako la a ko o fana laɲini kɛra a ko min y'o bɛɛ kɔfɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn fɛɛrɛ bolo dɔ ka sigi tunkarankew ka nafolo bɛ se ka tɛmɛ cogo ɲuman na walasa tiɲɛni ni k'a dɔn nafolo tiɲɛ min bɛ don u ka kisi o ma olu ni ka taa se u bɛ nafolo minnu la baara jamana kɔnɔ fɛɛrɛ ka kɛ u bɛ se ka nafolo baara walasa sɔrɔ yɛrɛ fana ka sabati u kɔfɛ fo ka taa se wari bonda cakɛda dɔ sigili mɔ sen kan o min bɛ kɛ sababu ye ka bange kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔ u fɛ u ka se ka i k'a dɔn k'a fɔ u ka nafolo labaara kuma sɛbɛnnikɛla ko nin n'a ɲɔgɔnnaw i k'a dɔn jɔnni bɛ se k'a fɔ ko nin kun tɛ kɛta ye ko wa i k'a dɔn ale de sigira ka miiri nin na ka nin bɛɛ de laɲini kɛ wa o kɛra sababa ye bi a b'a disi gosi o la a n'a kɛrɛfɛ sɛbɛnnikɛla ko a kɛnɛ kan na maa caman yɛrɛ dabali banna sabula maaw kun ɲɛna ko CSDM ko bɛ cogo min na a yera k'a fɔ a tɛmɛni nin bɛɛ kan sabula CSDM ka bolofara fɛn o fɛn bɛ yen diɲɛ jamana o jamana Faransi CSDM Nigeria Niger Guinée Conakry États-Unis Congo Tchad Belgique Magan jamana n'o ye k'a dɔn Arabie Saoudite Allemagne Gabon Congo Brazza ninnu bɛɛ lajɛlen ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnenw tun b'a kɛnɛ kan min ye CSDM cɔ a la kunnafoni filɛ an ye min bɔ la preuve kɔnɔ u ka bidon bɔli la Mohamed Sherifu Aidara ani baara Amadou Konare même bolo bugɔ ka don ka bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma providentiel Amadou Konare janto yɛrɛ la kɔrɔkɔ ka di Cléopâtre Tenu ale ko ten a ko an k'an jogo dɔn fɛn bɛɛ lajɛlen tɛ sanbɛn ye jamana in kɔnɔ bi nɔnɔmugu dɔ bɛ yen u k'a ma ko nɔnɔmugu nido ale de ma ka di i k'a dɔn ale de ka temi wa a bi sanga bala an ka jamana kɔnɔ a bi waati jan bɔ nka an bi donni minɛ ko bi Amadou Konare i k'a dɔn ni mɔɔw ma jateminɛ kɛ nido sanni na i laban i na pɔsɔni dun kɔlɔsilikɛlaw y'a ye dɔw t'an bɛ ayiwa nido foroko dɔ dilan nido sɛbɛnnen b'a kan nɛselen nido o sɛbɛnnen b'a kan nka nido yɛrɛ tɛ sabula n'i y'a ta k'a lajɛ ka nɔnɔmugu in lajɛ ani nido yɛrɛ a yɛrɛ wolo ye min ye u cɛ ka jan ɲɔgɔn na nka munna min ye mɔgɔ dabali ban nɛselen yɛrɛ dadelen don kuma in kan min ye ayiwa CCC distribution sabula olu de bɛna nido ye jamana kɔnɔ u dadelen don kuma in kan munna yalima u bi dɔ kalama wa u dogolen don wa Amadou Konare i k'a don dɔn dɛ ka nido fɛɛrɛta kɔni ye i ko marabaatigi i k'a dɔn bolofurakɛ la i k'a dɔn o ye kalo ye sabula nido da ka gɛlɛn a n'a ka dagɛla bɛɛ jama bi gira ale de kan ka sababu kɛ i k'a dɔn a kɔnɔfɛn ani lasogo a n'a bi cogo min a bi waati jan bɔ nido boîte belebeleba i b'a ye k'a fɔ a bi feere yɔrɔ minnu na ka kɔrɔ bɛɛ lajɛlen tɛ se k'a san Amadou Konare nka n'i ye mɔgɔw girilen a kan few la sirabakannaw na i k'a dɔn bɔlɔnfuranjɛw la Amadou Konare a feerebaw bɛ min fɔ i y'o dɔn de i k'a dɔn a date de ban kuma sera o
de y'a jigin ka se ni prix ma bi o de la an b'a fɛ ka feere joona ni ka bɔ an bolo a ko ngalon don ni dɔ yɛrɛ laki ka tɛ sabula ni dɔ yɛrɛ laki o bi feere 4,000 ani 400 u bɔra ka min feere u y'o bila 2,000 la Amadu Kɔnare ni i b'o jate minɛ e n'a dɔn k'a fɔ ko dɔ tɛ yen kokolon don sɛbɛnnikɛla ko ayiwa min kɔni ye nin dabali jugu de tigɛlen don ni ko la min ye bayɛlɛmani ye k'a boîte ta ka nɔnɔmugu wɛrɛ k'a kɔnɔ walima kɛfɛn wɛrɛ min b'a kɔnɔ maa si den kelen t'o dɔn an bɛ k'o dun Amadu Kɔnare i k'a dɔn mɔgɔw kɔni mana mɛn ko ni don u bi gira kan sɛbɛnnikɛla ko ayiwa fɛn min ye 4,000 ni 400 ka sin ka n'o jigi 2,000 ni 200 Amadu Kɔnare a ko i k'a dɔn nin ye ko ye min ye hadamaden kamana gan o tuma an ka sɛgɛsɛgɛli ni jateminɛ kɛ ni don min bara ka feere bolofuranjɛ la a ɲɛ ka ɲini a bɛna ta cakɛda min bɛna ni lido ye Mali kɔnɔ a tɔgɔ de ko Nestlé ka taa fara min ye ayiwa société 6C distribution ninnu bɛ nin ko in kalama Amadu Kɔnare u ma bɔ ka kunnafoni di kɛ u ma maa ɲininka u ma ɲɛfɔli kɛ a k'a janto ni don min bara ka feere bolofuranjɛw la anw ka nɔnɔ tɛ Amadu Kɔnare f'u sigilen don k'u bolo fila dɔw sen kan yalima u bara ka mun de dogo yalima u bɛ mun kalama Amadu Kɔnare k'a dɔn ɲininkali tɔmi ba de bɛ sɛbɛnnikɛla ko waati natɔ kɔnɔ ko in kɔni a ɲɛdɔnnen filɛ wa a ɲɛ tɔ na dɔn nin kun ye sɛbɛn ye i k'a dɔn Kilofa Cenu ka sɛbɛnniw an ye min salo ni ka bɔ providentiel kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ waati sera a dafara Jɛdugu Torodo Jifale ani Torodo Amadu Sumano ka butigi la Ɲamana Bakaridenni ani Lemuruba olu bɛ k'i lamɛn waati bi ta an b'a bila yan olu bɛrɛ kɛ lamɛn i bi da u ma u ma foyi fɔ ne ma fɛn ɲini ye ka ban wa n ko ne ko impôt directeur ba ka 2,000,000 d'i ma yanni bi kun y'an cɛ Mathias an do o tɛmɛ fɔlɔ o tuma o bɛ ninnu datugu wa o m'a kɛ ni jɔkun nata o kɔfɛ an n'o dɔwɛrɛ ɲini karamɔgɔ a fana a canko juguya o fana cɛ ko 1,000,000 dandi hali kun y'an tile tila k'i aw kun 1,000,000 da ko ka ca n mɛn ko ɲini san 30 Amadu Kɔnare diɲɛ laban mobili a fɔ Haval min jɔlen filɛ dugu ma wa belebele finman min filɛ dugu ma Amadu Kɔnare n'i y'a wuli n'i jɔra fe la n'i jɔra fe la walima n'i jɔ kuma mɛnna dɔɔni moteur bɛ tigɛ a yɛrɛ ma walasa ka na i ni avali ko in n'i sen da accélérateur kan a bɛ wuli n'a yɛrɛ ye n'i bara ka taa diɲɛ fɛn o fɛn bɛ ɲɛ a b'a f'i ye mètre 2 mètre 1 k'a fɔ an na sa ka sɔrɔ an ma don dɔw kɔnɔ n ko nana de a kama se tɛ minnu ye c'est à dire que an sɛgɛnna au revoir la fin tiɲɛ na n karamɔgɔ ko au revoir ɲuman kɛnɛ don mais sortie d'usine b'o bɔ wa min bɔra l'usine na a ma deli ka boli fɔ e yɛrɛ fɔlɔ de bɛ n'i sen d'a kan pièce détachée Bamakɔ yan a dilanbaw Bamakɔ yan a min yɛrɛ ye n fɛ n'i ta in jɔlen ye